foli lase an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ma fɛn fɛn minnu sɔgɔlen bɛ an ka kunnafoni siraw la nin waatiw na k'a fɔ nin ye Malikura jɛmukan kɛnɛ dayɛlɛ kan ye ka bɔ studio 53 kɔnɔna la VOA soba kɔnɔna la bi alamisa don in na janvier kalo tile 23 san 2025 an ka kunnafoni kumabaw olu bɛna tali kɛ ninnu kan. Mali politikikulu ye wele bila jamana ka segin kɔ la bɛjɛ fanga kɔnɔna la ka kɛɲɛ ni Mali sariya sunba ka fɔ ye. U ye a yira k'a fɔ k'u ma furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ ka kumakun kalataw labɛnninw kan a ka sarankaniw senfɛ faso jamakuluw la décembre kalo tɛmɛnen tile 31 waati la faamuya. Mohamed Danyogo bena kuma a kan an ye jɛmukan kɔnɔ. République démocratique du Congo Bamancikulu marifatigiw M23 ye dɔ fara u ka fanga kan jamana kɔrɔyan fanfɛla la ni Goma dugu belebeleba mɔgɔ miliyɔn 1 bɔɲɔngo sigilen bɛ minnu kɔnɔna la minɛn'u ye kɛlɛba senfɛ a yirala k'a fɔ k'an bɛ waati min na k'u ye dugu in lakori kaban. L'Amérique jamana kanya Marco Rubio beka a ka jamana kɔkan ko kotigiya baaraw daminɛ ne jamana ka baarakɛbolo sigilenw ye a ka kɔkan politikiw kan ani ka baarakɛ ɲɔgɔnya siraw tigɛ l'Amérique ni jamana ba wɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛla la yaasa ka sira tigɛ Chine ɲɛ. Ni kunnafoni ninnu de bena fara kunnafoni tɔmɔni wɛrɛw kan an ka laselikɛlaw fɛ ka tɛntɛ aw ye sisan jɛmukan kɔnɔna la. K'a fɔ an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ye k'u danga sigi an ka jɛmukan kɔnɔna la ayiwa ka tɛmɛ ne kunnafoniw ye kunnafoni laseli gafe kɔnɔna la Mali politikikulu minnu ye u bolonɔ bila mars kalo bɛnkan la ye wele bila jamana ka segin na bɛjɛ fanga kɔnɔna la ka kɛ ni Mali sariya sunba ka kumakanw ye u ye a jira k'a fɔ k'u ma furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ ka makun kalataw labɛnninw kan a ka sarankaniw senfɛ faso jamakuluw la décembre kalo tɛmɛnen tile 31 waati ninnu na an ka Mohamed Danyogo VOA Bambara ka laselikɛla lamɛn a kan. Mali politique tɔn caman bɛ olu bɛ kulum kɔnɔ n'an ko ale ma ko les partis politiques signataires de l'accord du 31 mars u y'a yira k'a fɔ olu ma fɛn dɔ faamuya o de ye k'a fɔ décembre kalo tile 31 cɛmancɛ fanga ɲama ale ka laseli kɔnɔ ale ka o laseli la mun kɔni ye kalafilikow ye a da a ma maga o la. O la sa olu kɔni bolo an bɛ wagati min na ko sisan malidenw olu bɛ kunfɛtaga de la a ka kan u ka kunnafoniya kalafiliw olu bɛna kɛ wagati jumɛnna u ka sɛbɛnfura in kɔnɔna la u ye o sɛbɛn. Dr Hamadou Touré n'ale ye sanfɛ karamɔgɔ ye n'ale bɛ politiki ko o ɲɛɲiniw kɛ ale hakilinata ye mun ye ka ɲɛsin u ma an ka o lamɛn. Donc n'an y'a ye communiqué ni parti politique kan ka communiqué kɛ mais an bɛ jamana bɛ yɔrɔ min na sisan lakanako de kan ka kɛ priorité donc ni lakanako sabatira an bɛ se gouvernement bɛ se ka élection ko ɲɛnabɔ. Donc gouvernement fana a y'a ka volonté yira ka a ŋaniya yira ka élection organisée n'an y'a ye loi de finances budgétaire 2025 donc gouvernement ye kalafili wari dɔ a la gouvernement ye ministère kura sigi ministère mun kan ka kalafili kɛ gouvernement fana ye ŋaniya ta ka parti politique nu rencontre k'u ka sigi ka ɲɔgɔn ka kuma pour ka kuma élection kanga élection kuma la donc an bɛ se k'a fɔ nin communiqué nin kɔni a bɔra mais sécurité de ka lakana de an ka jamana ka priorité fɔlɔ ye. Halisa nin parti politique kofɔlen ninnu ka sɛbɛnfura kɔnɔna la u y'a yira k'a fɔ ko n'olu kɔni tun nisɔndiyalen don k'a fɔ ko musaka ko minnu bɛna kɛ san 2025 kɔnɔna la politiki ko ani kalafili ko o musakaw b'o la u y'a yira k'a fɔ ko bayɛlɛmaba minnu bɛ ka kɛ politiki nasiraw fɛ ko olu sen ma ye o la wa o ye fɛn ye mun man kan. Dr Bakari Traoré n'ale fana ale ye ɲininikɛla ye wa ale kɔni ye sɛgɛsɛgɛlikɛla ye ka ɲɛsin o ma. O sigikafɔba in de o ye laɲini minnu kɛ laɲini 517 yɛlɛma bɛ ka kɛ baaraw bɛ ka kɛ réforme komi ye réforme kunda sisan a réforme bɛɛ bɛ tala o ye laɲiniw de kɔnɔna na donc o laɲini dun fana bɛ kɛ wagati min na fana wele tilala bɛɛ ma ka taa niveau communal la n'o ye commune kunda ye ka na se région ma n'o ye région kunda ye ka na se fo niveau national la n'o ye kɛra Bamakɔ faba kɔnɔna na yan laɲiniw bɛɛ sabatira o de kɔnɔna na. O la sa halisa politiki ninnu kɔni olu ka sɛbɛnfuraw kɔnɔna la u ka laɲiniba o ye mun ye o de ye ka fɔ donna nataw la kɔni mun kɔni ye kalafiliw ye olu ka se ka dɔgɔda joona wa maa minnu n'olu bɛ kasow la sa ko olu ka se ka labila ka sabu kɛ u y'u hakilina kumaw olu de fɔ. Mohamed Danyogo VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bamako.
ayiwa ni tɛmɛnen kɔ sisan yaasa ka faamuyali sɔrɔ nin kunnafoni ninnu na min ye politikikulu ninnu ka welekan ninnu ye ka kɛɲɛ ni jamana ka seginni ye bɛjɛ fanga kɔnɔna la ayiwa an ye wele bila an balimakɛ Alexis Kalanbiri ma ale ye kunnafoni hakilina jagabɔla kɛla ye ka bɔ Bamakɔ an ka foli bɛ Alexis ye Alexis ɲininkali ye mun ye parti ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ kan ka laɲini kɛ u ye welekan bila Mali fanga ma k'a yira k'a fɔ ko a k'u bɔ fili la yaasa u ka se ka waati kelen fɔ u ɲɛna kalataw olu bɛ se ka dɔgɔ tigɛ wagati minnu na e bɛ mun de faamuya o taabolo kan ayiwa n'i y'a jateminɛ ko a ka lamɛnjɛkulu ni ɲanima n'i ye a jateminɛ politikitɔn mɔgɔw ye min fɔ o ye fɛn ka fɔ an ye ka tugu san yɛlɛma la bɛɛ y'i sigi ka président lamɛn a da sera fɛn caman ma mais yala kalafili bɛna kɛ wa a tɛna kɛ wa o ma fɔ ka tugu tiɲɛ don mɔgɔw ye an ka san musaka sigitɔ sen kan mɔgɔw y'a ye a kɔnɔ ko musaka dɔ bilala sen kan kalafili kosɔn ayiwa gouvernement kura sigitɔ a yira ko dɔ ka baara bɛnn'a ma nka yanni ka kɔn o ɲɛ waati dɔ kɛra a fɔra mɔgɔ ye ko kalafili bɔra dɔgɔ kɔrɔ k'a bila waati wɛrɛ la nka ale bi waati wɛrɛ de ma f'an ɲɛna ayiwa ne hakili la politikitɔn ninnu ka laɲini ye min ye a ka se ka f'an ɲɛna a bɛ kɛ ɲinɛ wa a tɛ kɛ ɲinɛ wa a bɛ kɛ yala hakili waati dɔ la wa a b'a to mɔgɔw b'u labɛn mɔgɔw bɛ dɔn sen ta ka bɛn n'a ye ni hakilila kuma bi ye fan de fɛ fɔlɔ. Alexis e yɛrɛ bɛ se ka wagati tigɛli ka kɛ ni ka bɛn ni kalata ninnu ye o dɔgɔtigɛbaliyaw o tɛ yen cogoya min na e bɛ se ka o ɲɛfɔ cogoya jumɛn na yala gouvernement tɛ fɛ ka kalafili ninnu kɛ de wa u bolo sisan priorité tɛ de wa walima mun de don e bɛ se ka mun fɔ an ye o kan min fɛ o bɛɛ bɛ se ka fɔ ka tugu ɲini tɛmɛna dɔw y'a fɔ ko lakanabaliya bɛ Mali la tiɲɛ don lakanabaliya bɛ Mali la ko caman bɛ yen nka maa ti ban k'i ɲɛfɔ k'a cilen don kalafili diyagoya don n'an b'a fɛ ka segin an ni mɔgɔ caman ka se ka baara kɛ an ka jamana ka segin kɔrɔlen na fɔ ka an ka tɛmɛ kalafili sira fɛ ayiwa min don a bɛna kɛ waati jumɛn o kan ka fɔ n yɛrɛ ye politiki mɔgɔ ninnu dala sumaya ani k'a to u ka bi kɔnɔ o ye k'a fɔ kabini fanga yɛlɛma kɛra Mali la a fɔra ko gɛlɛya fɛn fɛn b'an kan ko olu de nɔ don ayiwa fɛn fɛn bɛ yen nɔ n'o o kɛra juguman ye o kɛra ka k'u kan a y'u caman siran kuma ɲɛ a y'u siran k'u da don fɛn caman na nka o ye laɲini min kɛ nin ye ne fɛ a ka nɔgɔ ka tugu a ka fɔ dɔrɔn a bɛ kɛ ɲinɛ a tɛ kɛ ɲinɛ a bɛ kɛ san wɛrɛ a bɛ la nin waati in na o bi a to bɛɛ bɛ taabolo dɔn ani ka tugu waati o waati mana fɔ politikimɔgɔw kan k'u labɛn nin yala u bɛna cɛ bɔ kɛ wa yala u bɛ tugu dɔ kɔ wa a tɛ taa u kɔ politiki bi kɛ politikimɔgɔw de fɛ ayiwa u ka ɲi u man ɲi u ka baara don o bɛɛ de la ni hakili la ko u b'a la ka bɔ sisan ka se ka u ka hamina jira nka a t'i n'a fɔ ko u b'a fɛ wali ko gɛlɛya minnu bɛ jamana kɔnɔ k'u t'olu dɔn. ayiwa u ye a danatigɛ k'a fɔ ko gouvernement ka waati f'u ɲɛna ayiwa ko sani mars kalo nata ni wagati olu cɛ ayiwa e yɛrɛ bolo sisan ne gouvernement ma kuma ne gouvernement ma fɛn fɔ mun de b'u bolo k'a kɛ u bɛ se ka mun de kɛ tuguni ka fara u ka kumakan ni welekan in yɛrɛ labilali kan. bi na tɛ se ka foyi kɛ ka tugu an bɛ yɔrɔ min na sisan a ka dɔgɔ u ka se ka fɔ ko nin jama hakɛ in b'an kɔ nka ka kɛ ni gɛlɛya min bɛ jamana kan ka kɛ ni sigiɲɔgɔn ya minnu gɛlɛyalen don an ni mɔgɔ caman cɛ o bɛ se k'a to mɔgɔ caman b'a fɔ an ka taa kalafili la mɔgɔ min bɛna kɛ ɲɛmɔgɔ ye a ka kɛ mɔgɔ ye bɛɛ ye kalafili min ye wali jamana fanba ye kalafili min ye
o bɛ a tigi farinya ka fɛn caman kɛ min tɛna k'ale hakilina ye nka min bɛ kɛ jama hakilina ye diyagoya an ka tɛmɛ o sira fɛ ani politigimɔgɔw y'o faamuya bɛɛ ye joona o de bɛ se k'u bila ka nin ko ninnu kɛ mɛ k'a fɔ ko n'a ma kɛ u bɛ se ka fɛn wɛrɛ kɛ bi na fanga t'u la ka se o yɔrɔ la. Ayiwa an ka foli bɛ ye Alexi k'a fɔ an lamɛnbagaw ɲɛna nin tun ye Alexi Kalanberi kumakan ye ale ye kunnafoni sɛbɛn ɲɛmɔgɔ ye ani kunnafoni hakilijagabɔkɛla don ka bɔ Bamakɔ an ka foli bɛ a ye ka tɛmɛ ni an ka kunnafoni tɔw ye dɔnkilidala Mali dɔnkilidalaba Worokiya Tarawele ne a tun minɛna kabini novembre kalo tɛmɛnen ninnu na Bruxelles Belgique ka d'a kan k'a fɔ ani a furucɛ kɔrɔ olu tun bɛ mankan na bɛnbaliya la u denmuso ka maralikow la u ka surunadonnikɛlaw ye laseliw kɛ araba tɛmɛnen na k'a fɔ awa ko a bɛna labila an ka Georges Atino lamɛn a kan. Nin fɔɲɔgɔnkɔ min donna Worokiya Tarawele n'a furukɛ kɔrɔ min ye Belgique ka jamanaden ye Jean Gosen ni ɲɔgɔn cɛ san 2019 waatiw ka kɛɲɛ ni a furukɛ kɔrɔ ka se ka ɲɛda a den kan n'o tun kɛra sababu ye ka Worokiya Tarawele lase kasoladon ma sera ka bɛnkan dɔ sɔrɔ a n'a furukɛ kɔrɔ ni ɲɔgɔn cɛ min jalatigɛliw kɛra Bruxelleskaw ka kiiritigɛso fɛ u ka kiiritigɛ dɔ senfɛ kiiritigɛ min kɛra u maa damadɔ ni ɲɔgɔn cɛ i n'a fɔ Worokiya Tarawele yɛrɛ ka surunadonnikɛlaw olu y'a kunnafoni sɛbɛntiya cogo min na bi Madame Traoré y'a ka kanabilali sɔrɔ n'o ye Liberté ye nin kɛra a ka surunadonnikɛla Dimitri Debeko ale ka laseli ye nin dɔnkilidalaba in ni gitarifɔla don n'a si ye san 51 ye labilala jumadon a tun ɲankira kabiri octobre kalo san 2023 Bruxelleskaw ka kiiritigɛso fɛ ka bila san 2 kaso la k'a sabu kɛ k'a y'a cɛda tun a furukɛ kɔrɔ ka se k'a ɲɛda a den kan nin kiiritigɛ ɲanki min tun bilala kana o waatiw la tun dara gwɛlɛya dɔw kan ka da kan ko Worokiya Tarawele tun ma sɔn abada kiiritigɛlaw olu ka laɲiniw ma n'o ɲɛsina a den labilali ma ka segin ka taa a fa fɛ yen ko Worokiya Tarawele tun banna o ma pewu o de kɛra sababu ye ka kiiritigɛ ɲanki bin a kɔ kan u ka sɔrɔ k'a minɛ ka bila kaso la a furukɛ kɔrɔ Jean Gossens tun ye jalaki bi Worokiya Tarawele kan k'a fɔ k'a tun ma sɔn ale k'i ɲɛda a den kan ko nin tun y'o san 5 ni tila ye o waati y'a sɔrɔ u denmusonin si ye san 4 ye ko Worokiya Tarawele tun banna pewu Belgique ka kiiritigɛso olu ka laɲiniw ma ka kɛɲɛ ni nin koɲɛ ye nka an bɛ don min komi bi kunnafoni labanw kɔni y'a yira k'a fɔ ko Worokiya Tarawele sɔnna ka kumaɲɔgɔnya siraw datigɛ a n'a furukɛ kɔrɔ Jean Gossens ni ɲɔgɔn cɛ walasa u maa fila bɛɛ lajɛlen ka se ka yamaruya sɔrɔ k'u den ye den min yɛrɛ bɛ Mali jamana kɔnɔ an bɛ ka nin kunnafoni lase aw ma waati min na. Ka tɛmɛ ni kunnafoni an bɛ taa République démocratique du Congo kaw fɛ yen nɔ u ka jamana kɔrɔyan fanfɛla la a yirala k'a fɔ ko u ka banbanci marifatigiw M23 o ye Ngoma dugu minɛ dugu min ne mɔgɔ miliyɔn 1 ɲɔgɔnna bɔɲɔngo sigilen bɛ a kɔnɔna la laseli fabaw ka fɔ la u y'a yira k'a fɔ k'u ye dugu la kori ka ban an ka Mariam Tarawele lamɛn. Denmisɛnninw ni musow ani mɔgɔkɔrɔbaw ni y'a kunɲɔgɔn damadɔ ye kɛlɛɲɛbolila caman wɛrɛw de bɛ ka bɔ kabiri janvier kalo daminɛ waati mɔgɔ 237 ɲɔgɔn de bɛ yen olu de bɛɛ lajɛlen bolila fitinɛ ɲɛsiranya kosɔn ONU ka fɔ la kunɲɔgɔn caman dankarili ni fitinɛ juguba wulilen don M23 finitigijɛkuluw ni FARDC olu ka finitigijɛkuluw cɛ dɔ farala fitinɛ min fanga kan dɔgɔtɔrɔsow kɛra banabagatɔw dagayɔrɔ ye tarata don jamana ka finitigiw ye a lakodɔnniya ko Wuranda finitigiw ani M23 finitigijɛkulu kɛlen kɔfɛ ka Minova mara minɛ ni yɔrɔ kofɔlen min kɛlen don u ka jagow latɛmɛsira yɔrɔ ye ka taa Goma n'a filɛ kilomɛtiri 50 bɔɲɔngo kilomɛtiri 20 ni kɔ ɲɔgɔn o de bɛ tɛmɛ ka taa la Kivu fanfɛyɔrɔw la duniya keleya tɔnba Nations Unies o ka jatiminɛli jati dɔw y'a yira juillet kalo waati ko k'a daminɛ Wuranda jamana ka finitigi 3,000 ka se 4,000 ma k'olu de yera M23 ka jɛkulu maramafɛntigiw kɛrɛfɛ ni finitigiw ka subahana mansinw ye min bɔra Wuranda jamana yɔrɔ k'u kunda M23 finitigiw dagayɔrɔ kan ko Kigali kɔni ma sɔn ka jɔ abada ni jalakili ninnu kɔrɔ n'o ɲɛsinen don u ka wulikajɔ ma ka taa bi Congo RDC dugu kan. Nin bɛ an ka kunnafoniw kunfɔlɔw kun cɛ an bɛ laɲini kɛ aw fɛ aw ka to nɛgɛ kan an b'an tulo kɔrɔbɔ ka segin ka na sisan kɔfɛ sɔɔni a k'an bɛn. Yawa an wani an ba
Ambalmaw ani yantuma an ka nin jumadon jɛmukan na an bɛna tali kɛ Donald Trump seginna Maison Blanche la ka kɛ Ameriki jamanakuntigi 47nan ye san 4 bɔlen kɔ. A y'o weleweleda a ka kalikan siɲɛ o jɛmukan na tɛnɛndon ko Ameriki ka sanu sarati daminɛna. A ye layidu ta ko jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ sanni ni feere hakɛw bɛna sigi ni ka salen gosi jamana wɛrɛw kan. Wa a ye jatigɛ wale sariya yamaruyali dɔ laseli kɛ Mexique dancɛ la. O min ye jamana kɔnɔtalaw kɛlɛli dɔ ye. Mun de bɛ se ka sɔrɔ Donald Trump ka fanga filanan nin na? Farafina gun jɔyɔrɔ bɛna kɛ jumɛn ye Ameriki jamana kɔkanko politiki siratigɛ kura nin kɔnɔ? Ayiwa an balimaw, ni minnu b'a fɛ k'u da don an ka jumadon n'o ye janvier kalo tile 24 nɛgɛ kaɲɛ 19 na fo kana se 20 na a y'aw tulo sɔgɔ VOA Afrique kan an b'a fɔ kɛnɛ kan. Ayiwa nin kana fɔ kɔ dɛ. Ni an seginne kana an ka kɛnɛ k'a fɔ an lamɛnbagaw ɲɛna aw bɛ Mali kura jɛmukan de kan ka lamɛn ka bɔ studio 53 kɔnɔna la VOA soba la Washington DC. Awa ka tɛmɛ n'an ka kunnafoniw ye an bɛna l'Amérique jamana kan yan nɔ. Nafolobatigi min n'a bɛ yan n'a tɔgɔ ko Michael Bloomberg ale ye layidu di kɛ ka l'Amérique foroba fanga nɔ la ka l'Amérique ka nafolokun min bɛ sara ka bɛn ni wagati yɛlɛma baara kɛtaw ye kama duniya gun kan duniya keliya tɔnba ye. A ye nin danatigɛli ninnu kɛ Donald Trump n'o ye jamanatigi kura sugandilen ka laseliw kɔfɛ min ye a fɔ ko l'Amérique jamana sen bɔlen ye wagati yɛlɛma sarati talenw na Paris o tɛ kɛ bilen. L'Amérique ka contribution nafolokun min n'a b'a sara ONU ye ka bɛn ni wagati yɛlɛma jiginɛ kuruba ye bɛ bɛn o tɔrɔmɔɲɔ 22 ɲɔgɔnna ma. Awa l'Amérique jamana ale ye wagati yɛlɛma ka cakɛda faba wagati yɛlɛma cakɛda faba bɛ Bonn Alimaɲikaw fɛ yen nɔ. Nafolokun min n'a bɛ kɛ k'a baara kɛ o bɛ taa i jɔ euro nafolo $88 ɲɔgɔnna ma san 2004 ani san 2005 olu kɔnɔna na. Ka tɛmɛ ni halisa an ka kunnafoniw ye an bɛ to l'Amérique jamana kɔnɔna la yan nɔ. Awa l'Amérique fasojama miliyɔn caman n'olu ye TikTok kanubagaw ye ko olu sigilen bɛ ka Donald Trump n'ale ye jamanakuntigi kura sugandilen makɔnɔ a ye layidu di min kɛ k'a jira k'a fɔ ko tile 75 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko kɔnɔna la k'a bɛna TikTok n'a kun danatigɛra wasadenw fɛ k'a tigɛ ka bɔ l'Amérique la lasegi l'Amérique jamana kɔnɔna la. An ka Nama Jara lamɛn a bɛ Matt Dibol VOA ka laselikɛla ka laseliw lamɛn a kan. Donald Trump ka kalikansiɲɛ kɔfɛ tɛnɛndon a ye bolonɔfolo min kɛ o kɛra TikTok ka feereli de kan n'o ye Chinois ka kunnafoni yɔrɔ min bɛ bɔlɔlɔsira fɛ wa a ye tile 3 de di a tigi ma a ka feere Ameriki jamanaden dɔ ma n'o tɛ u bɛna bali États-Unis jamanaw kɔnɔ. Ne hakili la TikTok kanu dɔ bɛ ne la hali bi bawo n taara TikTok bɔlɔlɔsira fɛ ne ye sifin minnu ye 100 sarada u bɛ se 36 ma. Nin ye kangari laban de ye ka ɲasi baarada min tɔgɔ ByteDance ma min ta ye TikTok ye n'a daga bɛ Pekin Chine faba la ni mɔgɔ 170,000 bɛ baara kɛ n'a ye Ameriki. Nin dɔgɔkun na TikTok tun datugura waati nin kɔnɔ tuma min États-Unis sariyabulon ye sariya waleya ko TikTok ka feere Ameriki jamanaden dɔ ma walasa u kana bali États-Unis. TikTok ɲɛmaba n'a tɔgɔ Shou Chew n'a tun bɛ Donald Trump ka kalikansiɲɛ kɛnɛ kan a ye États-Unis jamanakuntigi fo ani ka waleɲuman dɔn a ka ja dɔ kɔnɔ juma tɛmɛnɛ. An nisɔndiyara ani ka waleɲuman dɔn kɛ ka ɲasi jamanakuntigi ma tiɲɛ na bawo a y'an ka baarada faamuya jamanakuntigi min don a y'a hakilinaw fo TikTok kan ani sini ɲɛsigi. Nka sariya dɔnbagaw dɔ y'a jira ko Donald Trump ka laɲini bɛ se ka kɔlɔlɔw dɔ lase Oracle baarada ma bawo TikTok baarada in b'o de so kɔnɔna na wa sariya in waleyara sariya bulon fɛ ka ban. Alan Rosenstein ye sariya dɔnbaga dɔ ye Minnesota sanfɛ kalanso la. It's quite possible, and I suspect that Oracle shareholders ka ɲasi Oracle ani lafaselibaga minnu ni bololosira dɔnniya b'u la a kana kɔlɔlɔ lase u ka baarakɛɲɔgɔnɲaw ma. A bɛ se ka kɛ fana yanni tile 2 kɔnɔ Oracle baarada ka $100 miliyari 100 de bɛ sɔn ka dɔgɔya wa Donald Trump tɛna se ka foyi kɛ o la.
Donald Trump ka sarati folo kono a tun b'a fɛ ka TikTok bali États-Unis bawo k'a tun bɛ jamana sɛbɛnw dɔ bila ka taa Chine marabagaw bolo kan. O kama Donald Trump kunnafonidilaw ɲɛna a fana y'a jira ko Amérique jamanaden dɔw ka TikTok san n'u b'a fɛ a ka to États-Unis. Ne bɛ se ka fɔ yɛrɛ ko bɛnkan bɛ se ka kɛ kɛmɛ sarada États-Unis bɛ 50 ta TikTok la. A tilancɛ tɔ kelen bɛ to u yɛrɛ bolo kan. Tiɲɛ don sariyabolo ye tile 3 de di TikTok ma a ka feere Amérique jamanaden dɔw ma nka feereliko kuma in nkɔni ma bila kɛnɛ kan fɔlɔ. Adam Kovacevic ye jagokɛ cakɛda dɔ ɲɛmaa ye. The fact that they have n'a ma ɲamariya ne hakili la o ye taamasiyɛn ye min b'a jira ko Chine marabagajɛkulu TikTok lakanako matarafali bɔlɔlɔsira fɛ o bɛ nafa caman de lase u ma. O de kan k'an jɔrɔ tiɲɛ na. O de kosɔn sariyabulon fɔlɔ la ka nin sariya in bila sen kan. Tile 3 kɔni de dira TikTok ma walasa Amérique jamanaden dɔw ka san o kɔnɔ. O ye Donald Trump sera ka dɛmɛ min k'a ye nka a bɛ komi halisa TikTok ka to États-Unis o sika bɛ mɔgɔ caman na. Marco Rubio n'ale ye l'Amérique kɔkan ko kotigi kura ye a ye a baarakɛɲɔgɔnw ale n'olu ye ɲɔgɔn kumaɲɔgɔnya ka ban a ka baara tali kow bolo kɔnɔna la. Veronica Balderas Iglesias VOA ka lasirikɛla ka lasiri don min mana bɛ bɔ an ye Modibo Keita fɛ. A don fɔlɔ secrétaire d'état américain o jɔyɔrɔ la républicain ka sénateur kɔrɔ ni o bɛ Marco Rubio kofɔ ale y'a lase a ka baarakɛla kuraw ma ka yira k'a fɔ u ka ministre so o na fɛɛrɛw sigi sen kan walasa ka se ka bɛn o sabati duniya kɔnɔ. Ni bɛn tɛ a ka gɛlɛn jamana ka kɛ jamanaba ye a ka gɛlɛn jamana ka taa ɲɛ wa a ka gɛlɛn a ka kɛ jamana ye min ka kɛnɛ a nin na nka k'i sɔnbɔ kɛlɛw la o na kɛ hakilina ɲumanw ye. Abada a tɛna kɛ an ka jamana kɔnɔna ko o lakana kan abada a tɛna kɛ an ka jamana o nafaw kan abada a tɛna kɛ an ka jamana taabolo kɔrɔw olu fana kan i n'a fɔ jamana ani jamana kɔnɔdenw. Marco Rubio ale ye lajɛ kɛ ni ministre minnu ka ca ɲɛsinnen bɛ jamana kɔkanna kow ma ni o bɛ tali kɛ Inde jamana, Australie ani Japon. Ni jamana naani olu faralen ɲɔgɔn kan o de bɛ wele ko dialogue quadrilatéral ni o bɛ bɛnkan kɔfɔ jamana naani ni ɲancɛ lakana bunakun kan ni a bɛ wele ko CAD. U ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ kelen ye o kun ye ka se ka Chine jamana olu ka miirila sɔrɔ bunakun kan fo ka taa se lakanako kan ka se ka dankari o la yɔrɔ min a bɛ fɔ o ma ko Indo-Pacifique o maraw kɔnɔna la. Rata tɛmɛnen lajɛ o kɛra sababu ye ka maa caman hakili sigi ka kɛ ni jɔrɔnakow ye kɛrɛnkɛrɛnya la jamana ɲɛmaa Donald Trump ale ka hakilina min n'a bɛ fɔ ma ko America First o kan. Yoon Sun ale ye kati mun ɲɛsinnen bɛ Chine ma Stimson Center o ɲɛmaa ye. Nin ye welekan jɛlen de ye min b'a yira k'a fɔ États-Unis jamana olu t'u jɛɲɔgɔn ani o baarakɛɲɔgɔnw to yen u ni minnu faralen bɛ ɲɔgɔn kan ka kɛ jɛkulu kelen ye ka ɲɛsin hakilinaw ma min bɛ dankari Chine jamana ale ka sanayɛlɛli la. Sɛgɛsɛgɛlikɛba y'a lase kokura k'a fɔ Chine olu ka wulikajɔw u ka kɛlɛkɛminɛnw o lakurayaliw la fo ka taa se u ka mugujugu pɛrɛntaw n'a bɛ fɔ ma ko nucléaire o yanga bonyaniw ma ko o tɛ kɛ dɔwɛrɛ ye fo ka jamana minnu bɛ nin mara kɔnɔna na ka olu bila u ka wulikajɔ sabati walasa u yɛrɛ bɛ se ka fanga don u ka kɛlɛkɛdenw na cogoya min na ani k'a ɲini ka se ka gɛrɛɲɔgɔnya surumanw kɛ États-Unis jamana kan. Sisan an ka Siyaka Tarawele lamɛn farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ kan. O kɛra janvier kalo tile 20 ye o ye Mali wolomasiri tabaw ka don kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ ɲɛnamaya san o san ɲina san 2025 ta hukumu kɔnɔ tile 2 ɲɔgɔn dan Anibal Kunda o kɛnɛ sigira kari tɛmɛnen janvier kalo tile 19 ani o don dugusajɛ Bamako Anibal Ligi ɲɛmayaso fɛ Ntomikorobugu Kande Gardi la denmisɛnninw n'an ko pipi ani minimu musomaninw ni cɛmaninw olu de y'u niyɔrɔ ta a ɲɔgɔn danw na a kun ka faso jama gɛrɛ wolomasiri tabaw la Bamako Anibal Ligi ɲɛma colonel Abdoulaye Kulubali wasara. Salo an ye centre 15 hakɛ sɔrɔ nka ɲina an ye 20 tɛmɛna 20 kan o b'a yira k'a fɔ Anibal bɛ ka développer Bamako kɔnɔna la o b'a yira k'a fɔ Bamako centre ni club u cɛsirilen don denmisɛnninw ka niveau la parce que fɔlɔfɔlɔ la an tun bɛ Anibal daminɛ ni kɔrɔbalen kunda ne mɔgɔ minnu dɛsɛra basket la an b'olu ta ka na nka nin m'a yira k'a fɔ Anibal kabini den bɛ tɔgɔma daminɛ
an bɛ se ka a bolo don handball la walasa sani ka kɔrɔba o ka sɔrɔ notion élémentaire u y'olu sɔrɔ ka ban donc ne nisɔndiyalen don kosɛbɛ ka d'a kan jama cayara an y'a ye fɛnɛ caman farala niveau kan salon an y'a ye mɔgɔ dɔw kun se coupe ta salon mais ɲina olu sera ka jigin parce que mɔgɔ kuraw nana ka baara kɛ ka olu lajigin challenge rivalité min don rivalité positive don parce que handball la ne mɔgɔ bi ɲɛ ne duguma mɔgɔ bɛ ka baara kɛ ka kun ɲɛfɛ mɔgɔ la o ye ɲɛtaga ye handball la kɛnɛ ye yanga sɔrɔ garde nationale ka dɛmɛ sababu la colonel Abdoulaye Coulibaly garde chef d'état-major n'o ye général Famoué Camara a fana nana ka na a yira k'a fɔ bon an y'an ka terrain d'a ma mais n bɛna a yira k'a fɔ nisɔndiyalen don a y'a ka bureau de sport mɔgɔw bila an ka disposition na u ye terrain nin a y'a ye terrain buguru bilennin de don u y'a arrosé ni sapeur pompier ka dɛmɛ ye an b'olu fana fo. Madame Traoré Marie Germaine Dako lycée sportif Ben Oumar Sy ɲɛma tun bɛ kɛnɛ kan a ye hakilina in fo kosɛbɛ. handball kan ka daminɛ depuis denmisɛnninw de la ka yɛlɛ sanfɛ donc n y'o de ye wulada in na fitininw fɔ minimum vraiment an sewara o ko la kosɛbɛ kosɛbɛ. e bɛ laɲini bɛ kɛ ka ɲɛsin Bamako ligue ma ani ligue tɔw ma. bon ne ka laɲini kɔni ye hali bi u ka dɔ fara u ka cɛsiri kan u filɛ ka min kɛ nin kana dan nin kelen ma u ka caman kɛ nin na pour que handball vraiment a bɛ se ka san sɔrɔ. jɔnjɔndi kɛra kɛnɛ kan min na denmisɛnninw nisɔndiyara kosɛbɛ kosɛbɛ. kɛnɛ yɛrɛ kun cɛra ni ballon militaire badenya ɲɔgɔndan ye VOA Bambara tɔgɔ la Bamakɔ. Siyaka Traoré kala seli don. Ayiwa a y'a faamuya k'a fɔ ko nin bɛna dansigi kɛ an ka bi kunnafoniw na sani an ka kɛnɛ cɛ an bɛ foli ani tanuni lase an ka radio partenaires n'an ka télévision partenaires ma u ka wulikajɔw la sabula olu de b'an ka kunnafoniw lase u ka foli bɛ an ka kɛnɛ ninnu kan yan nɔ waati bɛɛ lajɛlen sanga ni waati bɛɛ lajɛlen na ka tila tuguni ka a fɔ aw ɲɛna awa VOA Bambara service ka jɛmukan kɛrɛnkɛrɛnnen min n'a kɛnɛ bɛ sigi juma o juma n'an b'a wele ko an b'a fɔ n'a bɛ kuma di malidenw bɛɛ lajɛlen ma ani jamanadenw ma mɔgɔ wɛrɛw ma faso jamaw ma a ka se ka aw hakilinaw di kuma sigi bolo dɔw kan ne a bɛ tali kɛ aw yɛrɛ ka koɲɛw kan kungow ani gɛlɛyaw minnu bɛ aw yɛrɛw la olu bolow kan ayiwa an bɛ o kofɔli kɛ aw ɲɛna ayiwa a tɔgɔ jɛmukan in tɔgɔ ko an b'a fɔ juma o juma fitirimagɛn waati la nɛgɛ ɲɛ 19 GMT Bamakɔ ayiwa kɛnɛ bɛ sigi Mohamed Touré fɛ sini ye juma ye aw ka labɛn ayiwa ka don o jɛmukan kɔnɔna la awa nin tun ye Keyatu Traoré kumakan ye jɛmukan min filɛ nin ye a labɛnna Blanche Sanu fɛ an bɛ foli kɛ an lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen ye mɔgɔ mɔgɔ y'i don an ka kunnafoni siraw kan k'an lamɛn nin wagati ninnu na k'a fɔ a ye an ka kunnafoni ninnu a b'u sɔrɔ an ka pagew ka réseaux sociaux sanfɛ ani an ka bɔlɔlɔ siraba kan a k'an bɛn sini. Donald Trump seginna Maison Blanche la ka kɛ Amérique jamanakuntigi 47nan ye san 4 bɔlen kɔ a y'o weleweleda a ka kalikansiyɛn o jɛmukan na tɛnɛndon ko Amérique ka sanu sarati daminɛna a ye layidu ta ko jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ sanni ni feere hakɛw bena sigi ni ka salen gosi jamana wɛrɛw kan wa a ye jatigɛ wale sariya yamaruyali dɔ laseli kɛ Mexique dancɛ la o min ye jamana kɔnɔtalaw kɛlɛli dɔ ye mun de bɛ se ka sɔrɔ Donald Trump ka fanga filanan na farafina gun jɔyɔrɔ bɛna kɛ jumɛn ye Amérique jamana kɔkan ko politiki siratigɛ kura nin kɔnɔ ayiwa an balimaw ni minnu b'a fɛ k'u da don an ka juma don n'o ye janvier kalo tile 24 nɛgɛ kaɲɛ 19 na fo kana se 20 na a y'aw tulo sɔgɔ VOA Afrique kan an b'a fɔ kɛnɛ kan ayiwa nin kana fɔ kɔ dɛ. K'i abonné VOA Bambara WhatsApp la walasa kunnafoni fosi kana fɔ i kɔ o ka nɔgɔn kojugu i ka WhatsApp kɔnɔna la i bɛ taa statut lajɛyɔrɔ la yen i b'a sɛbɛn VOA Bambara i b'an ka chaîne ye a kɛrɛfɛ i b'a sɛbɛnnen ko suivre i bɛ i tɛgɛ digi o kan o la fosi tɛ fɔ i kɔ n'i ko seko ni dɔnko n'i ma se dɔgɔnɔ jamana i bɛ se ka kunnafoniw sɔrɔ ka bɔ Mali la Laginɛ ani Burkina Faso bi a bɛ wele wusula min ma ko kɛlɛ banna hali cɛ dusukun mana kɛ fara ye n'a y'a kasa fo ka taa se Sénégal ma je dissous l'Assemblée nationale o fara anglais kalanni kan bamanankan sira fɛ
nɛgɛ ɲɛ kɔnɔntɔn o de bɛ yen is 9 o'clock. What time is it?